An kile tadi. Nse, nde. Ah. Ona ngasikia. Ai, ma, akai. Ben sigia. Bisikia. Oh. Abedi. Iga kene. University la. Iga makoroba. Iga kene. Nse. Ba, jazo be ya. Umar ya. Awo, Umar. Ai Umar bole ndo ni watina. Okay. No, ere jolli. Eti donde. Ne Umar terigari. Iko an famara an tɛ ka ɲɔgɔn ye n ko n bɛna bɔ so k'a layɛ kibaruya basi mun b'a la n'a sɔrɔ basi ta ne tɔgɔ Baran. Bɔ jɔnni fɛ yen? Ne bɛ bɔ Kulubalilakaw fɛ yen. Awɔ n y'a faamu sisan. Ayi kibaruya juguman tɛ i ko an famara n ko n bɛna a lajɛ n'a sɔrɔ basi t'a la. Basi t'a la a taara baarayɔrɔ la komi nin waati in na a bɛ baara dɔ la a taara o la. N y'a faamu. O la a bɛ segin wula fɛ. Ok n y'a faamu e ko ne bɛ sira ɲini. Ne bɛ sira ɲini nde komi ne ko e ye Umar terikɛ ye ne tɛ fɛ ka kuma dɔ f'i ɲɛna dɛ. Umar ka ko la n bɛna Umar kalifa i la i k'i jija i ka Umar to i kolo ni sogo cɛ sabula a tun bɛ ko min na o gɛlɛnba nka an bɛ don min na i ko bi a yɛlɛmana nka mɔgɔ minnu kun b'a dɔn a tun bɛ ko minnu na a bɛ se ka kɛ u kana na bagan ma sira la aw fana tagamatɔ aw bɛ bɛn a la i bɛ hakilina ɲuman di Umar ma cogo si la a kana na segin a ka ko kɔrɔ ninnu ma. Ne kuma bɛɛ lajɛlen mɛn bamananw yɛrɛ bɛ kuma dɔ fɔ ko maa jugu kɔrɔ bɛ mun da i kan hali jugu ta da i kan o hukumu de kɔnɔna la ne gɛrɛnkun bɛɛ y'a la o de baw ne b'a dɔn depuis bi la ko tɛ a ye ko f'i k'i ka tɛmɛ ne b'a bɛɛ dɔn wala o de y'a to ne bɛ ka gɛrɛ a la a kana se ka segin a jugu kɔrɔ in ma tugu si de la ne gɛrɛnkun bɛɛ y'a la o de nka ni Ala sɔnna ma n bɛ se k'o kɛ e ka dugawu kɛ dɔrɔn. N bɛ dugawu la su ni tile bɛɛ Ala k'aw lakana Ala k'aw kisi kɛnɛ gɛrɛ ma. Nin diyara ne koyi ni sera ka Umar kɔrɔsi o bɛ diya n ye kojugu ne k'a ye sigida la jɛɲɔgɔn bɛ Umar la teriw b'a fɛ minnu bɛ n'a nɔfɛ so kɔnɔ ne kɛlen k'i ye o ye n jigi fa kosɛbɛ. Tanti i n'a fɔ n y'a f'i ye cogo min a kɔni tɛ tɛmɛ o kan ne b'a dɔn depuis bi tɛ ni Ala sɔnna ne bɛ n fanga fara t'a kan an tɛna bɔ jigi kɔrɔ cogo si de la et puis minnu tɛ ka Umar faamu ne tɛ jugu la bamananw ko ten ko dugumɛnɛ sɔn kɔrɔ o bɛ kiri goya la Amadi jo tɛ kɛlɛ dɔ la o tɛ wɛrɛ jigin bɔ dɛ anw de kan ka kɛ sababu ye ka fara ɲɔgɔn kan ka Umaru dɛmɛ bawo a tun bɛ fili dɔ la a tun ma mun faamu donc an de kan ka essayer k'a faamu ka bɔ o fili kɔnɔna la fili ma jugu nka n tɛ segin kɔ o de masiba ye tant que an yɛrɛ ma danaya ta ka d'a kan pour que a bɛ jugu kɔrɔ min na a kana se ka segin o kan a ka gɛlɛ a ka se ka danaya da a yɛrɛ kan dɛ i y'a ye donc an de kan ka danaya d'a kan ka gɛrɛ an na pour que a kana se ka segin a jugu kɔrɔ in ma. O ye tiɲɛ ye. Awɔ. N den n'i ko ten ni aw yɛrɛ ye danaya da Umar kan ka Umar gɛrɛ aw la wajibi Umar fana bɛ daw la a bɛ gɛrɛ aw la nka hali sisan a b'aw hakili to ɲɔgɔn na waati bɛɛ n b'o kuma fɔ aw bɛ Umar don aw golo n'aw sogo cɛ Umar ko ka gɛlɛn ne ma koyi ale kelen pe de bɛ n bolo nka bi bi in na i yɛlɛ yɛrɛ dama kama o yɛrɛ ye wasa o ne yɛrɛ ka Umar ye teriw b'a nɔfɛ o ye wasa mais Umar yɛrɛ sisan a bɛ baara min na n ko o don a bɔra baarayɔrɔ la ka na 400 di ne ma wallahi 400 yɛrɛ ko tɛ koyi ne k'a ye Umar filɛ baara la a bɛ taa ni ka segin la teriw b'a nɔfɛ fɔlɔ nin si kun tɛ yen o yɛrɛ ye wasa a yɛrɛ ye 400 di ne ma o diyara ne n yɛrɛ taara safunɛ san sisan n tɛ nin sigilen k'a ka finiw ko sa ni Umar yɛrɛ mana muso furu don min o tɛ ne lafiyalen ye. Tanti e ka dugawu kɛ dɔrɔn e ka dugawu ma ni Ala sɔnna ma ko bɛɛ bɛ ɲɛ. O diyara n ye i ni ce i ka hakilina ɲumanw na. Awɔ e ko ne tɛ sira ɲini. E bɛ taa awɔ
n'a kɛra ten Awɔ. ka mun fɔ O n'a mɛn. n b'i ka maakɔrɔbaw fɔ Bɛɛ b'a mɛn. nse Wa. nin diyara ne ye koyi Umar sanzelen mɔgɔw bɛ ka na Umar nɔfɛ ma kɔntan wa ala ye n cɛ hali sisan Umar ka sanze ka tɛmɛ nin bɛɛ kan ala k'a sɔn wari caman na fo n bɛ n kolonkolon wariw kan n'o kɛra n bɛ ba ɲɛba ɲangari kɔrɔ bɔ di awɔ. Ouais, Ivo. Ça va, Quand on fait tout. Ok, merci. Au fait, nous avons fait chido de là. Akadia. Ouais, Akadi. Ok. Et au delà, nous avons cousine qui m'a là. Zena. Ah, il y a là comme quoi. Il n'a qu'à qu'elle est pas là. Ouais, voilà. Donc, vraiment, action a été là, nous avons Ah bon, à dire un retour, voilà. Sinon, avec lui. Non, vas-y. Mais au fait, nous avons mouvé une poupée. Poupée wa. Ah ouais. Faites une poupée chérie. Je vais faire vous faire une poupée chérie. Au delà, ara nana ne nɔfɛ ko pupe ko kuma a ye kuma baden de fɔ a la bon o kɔfɛ tugun Fanta fana nana sigi o pupe ko kuma na ne fɛ tugun finalement ne yɛrɛ t'a dɔn ma ko in bila cogo min na ne kunkolo bɛɛ de sufeli Ne kɔni bɛ min f'i ɲɛna i bɛ fɛ ka yɛrɛ sɔrɔ n ka ko bɔ i kunna n bɛɛ fatɔ de manamana mɔgɔw de don. est-ce que i bɛ se ka expliquer n ye dɔɔni wa parce que ne tɛ ka foyi de faamuya quoi. Bon ko yɛrɛ kɛra cogo min na fɔlɔ don dɔ la an sigilen da la ne ni poupée de bɛ kuma la quoi ara ye to wali kɛlɛ de la fo kana problème donni n'a ni ɲɔgɔn cɛ sinon foyi min kɛnɛ ara cɛ avant tout allait bien entre nous i m'a ye don dɔ la ne sigilen da la ni n ka lɛsi la poupée de nana k'a bɛna kangari de da n ye ko n ka kuma ara fɛ a k'i sen bɔ ale ni Fanta cɛla la parce que a bɛ Fanta kɔnɔ ko Vɛrɛ ni poupée bɛ ɲɔgɔn fɛ. An t'o kuma de la sisan dɔrɔn Fanta nana ka na fan bɛɛ kɛ mankan ye ka poupée ni kuma tɛ a ma mun fɔ poupée ma ne yɛrɛ ko n bɛ kuma a tɛ ka ne lamɛn ɔ ne jɔ an ta kɛ ɲɔgɔn lamɛn a bɛ ka kuma kɛ o kɔfɛ pour que e yɛrɛ musomaninw ka ko dɔn pour que ka mɔnɛ don Fanta de la sisan poupée tatɔla ko ne ma ko bébé je t'aime i m'a ye bon o kɛra dɔrɔn fɛnɛ Fanta kunkolo la tun bɛ wuli ale fɛnɛ taara o bɛɛ raconter ara ɲɛna sinon foyi tɛ yen o wulila ka taa kuma ɲɛfɔ ara ɲɛna i m'a faamu bon sisan o kɔfɛ ara nana ka na ne ɲininka ne fɛ yen nɔ ne ko n bɛ kuma ara tɛ ka taa ni ne ma ne ka kuma a tɛ ka ne lamɛn ne ko n bɛ mun fɔ a tɛ ne lamɛn a b'i pɛrɛn-pɛrɛn ne kunna a ka ne kɔlu bɛɛ cɛ est-ce que ara kan o kɛ. non jo t'o la. Ne fɛnɛ datugu ka dɔlen to n ka ko bɛɛ dabila n ka ko yɛrɛ nege tɛ ne yɛrɛ la bilen n ka dabila ne datugu ka taa n da fo bi o de bɛ ne n'a cɛ. ok n y'a faamu mais a tun ka di ne ye vraiment i ka essayer k'i temporiser dɔɔni i b'a dɔn musomaninw ka ko don o hakili ka dɔgɔ mais e min ye cɛ ye i kan ka k'i kunkolo kɛ ka baara kɛ ka n'i to u ka kow fɛ donc e ni ara ka ko yɛrɛ sera niveau min na a ma se bilen a ka nin ko in dabila manamana ko la quoi a ka di ne ye vraiment a ka nin ko in prolonger hali n'a bɛ se ka taa jusqu'au mariage o bɛɛ ye ko ɲumanba de ye mais ni e y'i ta ara fɛ ara ka dusu bɔ i fana k'i dusu labɔ finalement a bɛ taa sɔrɔ a bɛ tila ka ko tiɲɛ ɲɔgɔn ye manamana ko dɔrɔn de la e de bɛ kɛ sabaliba ye sisan. N terikɛ i bɔra ka mariage ko kuma min fɔ sisan o de tun bɛ ne ŋaɲa la ka ɲɛsin ara ma ne b'a fɛ hali sisan nka ko dɔw bɛ yen n'i y'olu toléré k'u laisser passer walahi bilahi i sɛbɛ tɛ ban bon ne ye cɛ de ye il faut que ara ka ne sɛbɛ de i m'a ye fini ara ne minɛ mɔgɔ kuma de ma k'a terimuso ko dama a jateminɛ kɛ ko jumɛn de bɛ ne ni ara ka relation na ne ma mun kɛ ni n daga wuli terimuso to yen a kama depuis ni denmisɛnninya teri n y'o to yen a kama n'a ye fɛn min fɔ n ye n'a se bɛ n ye n b'a k'a ye finiko t'a la samarako t'a la foyi muso tɔw yɛrɛ bɛ ka ɲɛbɔ ale fɛ ale bɛ tila tuguni ka na nin ko fasugu ta ka ne sɛgɛrɛ k'a terimuso dama yɛrɛ o yɛrɛ de ye n tɔɔrɔ quoi. ok ne y'i faamu mais vraiment a ka di ne ye halisa i k'a wele a ka to ka communiquer a ka ɲɔgɔn lasigi a ka kuma a bɛ ɲɔgɔn faamuya o de la quoi. ka ɲɔgɔn faamu wa n'i y'a mɛn i bɛ kuma ni mɔgɔ ye aw ka ɲɔgɔn faamu o k'a sɔrɔ a tigi b'i lamɛn ara fila tɛ mɔgɔ lamɛn ne b'a dɔn halisa ni ne yɛrɛ wele a tɛna foyi de kɛ ka kuma pɛrɛn-pɛrɛn i ni poupée a bɛn'o kuma nin de fɔ wa ne dun teri je vais plus entendre ça ne tɛ fɛ k'o mɛn ne bɛ fɛ dɔrɔn an ka kuma an ka sigi i n'a fɔ fɔlɔ a banna. a kɔni man di ne ye i k'i ta fɛ sabula e ye cɛ de ye cɛ hakili ka kan ka bonya ni muso ta ye. ouais o kɔni ye tiɲɛ ye mun fɔ tiɲɛ don mais
problème foyi tɛ ne fɛ wallahi problème tɛ ne fɛ mais ayiwa a ko in problème bɛɛ ara de ni ne kɔni kuma kelen de bɛ ne bolo n'a sɔnna don min na ka na an ka kuma kɛ ka sɔrɔ pɛrɛn-pɛrɛn t'a la foyi an ka bɛn a la je suis d'accord mais n'a ma sɔn o de ma o y'a kunkolo a banna o de bɛ ne fɛ k'a fɔ a ye. ok ko ba tɛ yen n'i ye min fɔ ni jala ne ye kosɛbɛ mais e bɛ ka taa min ta dɔn. e cɛ wala ni yɛrɛ tatɔ dugu kɔnɔ de. ah ok ko ba tɛ yen ne yɛrɛ tun na n'i fɛ ci de la an bɛ se ka sira kɛ kelen oh problème t'a la. Fanta, ça va? Ça va, quand même. Kan foyi tɛ yen. I b'a wa? E ne wele mun kɛlɛban kuma de bɛ yen? Kɛlɛban ne m'i wele kɛlɛban na dɛ komi an ye bɛɛ bila ka kuma i fɛ e ko k'i t'o mɛn donc n'i b'a mɛn ou bien n'i t'a mɛn an bɛ n'o de dɔn sisan. Donc ni ne y'a faamuya e ne wele ka na kɛlɛ de la. Ne y'i wele ka na kɛlɛ de la. O ma ara dun? E bɛ ka perese o ara ka fosi tɛ yan bi ta bɛ i ni ne de cɛ. Fata mais est ce que e y'a faamu? est ce que e fɛnɛ y'a faamu? Wallahi bilahi m'a faamu. est ce que e fɛnɛ y'a faamu? Allah o tuma n'a fɔra e ɲɛna ko e ɲɔgɔnna ni ko bɛ ne lajɔ ko ka ne la karage bi da o la. N'a fɔra e fɛnɛ ɲɛna k'e ɲɔgɔnna ni k'e bɛ. Fata ayi kana ni disi da ne disi la ka ni disi la. E jɔ ye. Allah. E jɔ ye. E de ko don. N'i ma Ala ta mɛn i bɛ mɔgɔw ta mɛn. I bɛ mɔgɔw ta mɛn. Donc sisan ni ne y'a faamuya aw fila de bɛ fɛ ka jɛ ne la. An ka jɛ na bɛ bɔ e la. Mais aw bɛ ka ɲinɛ mun kɔ hali aw sɔrɔ ka bitigi ni fa ne tɛ siran. I bɛ ka tila k'o fɔ dɛ.